لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا لأولي جنات ما صنع إلا سمر ما يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفد إليه من الناس من رحمة فلا ممسك الله وما يمسك فلا مرسل الله من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس ذكروا نعمة الله الله خالق الغيب الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأين توفقون. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والإكرام. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. له الملك وله الحمد ويحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin ya Latif fi sab'an Alhamdulillah Rabbil Alamin ya Latif fi sab'an Muqaddar kullu wa syaitan kelesana nasi wa zikra. لا إله إلا الله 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 لا
ala ka famu aya ji da la ilaha illallah aha ni na do barika du la ilaha illallah fotu ko be ba ni mami ma do fotu ni ne ho min dara sisa ni ya lamen to wera la ba fo ki kuma mina ya ko ni ni ma ti da stratula ala ka here ka se mi mamulo ani po mi mamulo ka da stratula wa la ilaha illallah akana tulo kana de sama sama tesiri da do ay ke islame joli islame ti fevre de kalmatu sadat ni mo ma daro gese keleni e to way aljina de halak ay akana da de ne je kono je plebi ni koro ani kenya kan bani iti ma shi soro je kono ko la ilaha illallah ta alai oje wallahi iti ma shi soro ki be mina ni yekote sika foi ta ma shi ma so ay hotel gafe do ma shi tay ka boya ka ta bla fo alikaba kono iti chekele shi soro ko ba fo ki be mina ni yekote a chekele nde bebe naka ko ni me ay nga mo banala sika ta na afode ba ma ko aya mo banala nota ni ne do wa bokratan wasi la febrete koy zikrun la faraka daro aya ala barakada aw kana kafilane ma kana fitri waliya aya wala ni mando ka cheya o de ni yeta ndoru sigi me di chere hani sani kula bila sa ndoru balai amma mina sa la ilaha ndoru de bin ngeta toru bin ndeke ni tor kere nani sigi na ko la dora bi kawo la ilaha fa duguja abi do toro adama de do fa bi gaba guru takato fi fo ma ma ala ko suma ye toru fana de mama ne dugu klara 14h atawa di shoot 2h ndugani de bi wuli ndugani be ke ko fi mani be min ga koro de ba ke abi fo ko kumbo ndugani abi wuli dugu klama ale de ba fo subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar abi dadi ni kato esu atawa di 4h du matin no sera dunungoroni be bi wuli ni mingo la ilaha illallah muhammadur rasulullah mo va fa dugu fa be kanyo mana doni de nenye na bi fo mi moko atowa di no doni dogole na bi di joma ya alani malaikatu rusulan awwalina ni ne ilmu hakika wallahi doni bero wala le ilmu hakika ibi liseke ka baiti ni ta yesa fo ala de ka be ta ala kata dino ki kadale idale briefing du gore bayi wote wallahi dunungorani bi minge nidu wandugani be minge du klamo ndo wanduga bete ko mingani ko sile do tamanda ngobe mingada ta katla ka atumi ya nata wode ngondugani magada ngoba ma kame sufe mana dugu klama ala de bi wuli eti foy mala bi gegetre ebo mi me wala ka fo korokoto ka dadi etash do abi subhanallah is fo alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar abada nina baga min tenge baga umbela ode falini wulu ode fala ma waya buka falini wulu olu de tininge fiu mana ni fali kashira ibi subhanallah fo cheya ba sura sa iblisa na ni jo ala wala ba faka yara kadi bi kashi ka kashi odele bi do dumi mono ni fali adashiro kamure ibi subhanallah fo cheya de no te ta kuntinya oduko nda isile ni dunungoro bolla kana dajela ke anala fo la ilaha illallah muhammadur rasulullah mana fa nawo fadre salamu lakana Allahu akbar. Oduko na ye hera so kaba. Ko men jogo ene la ko. Dunungoro bi kashi minga bi hera la se mamo. Ani na fora mamo dumingono ka fo ko jisoli ka di nangemo. Na ye jifle fa kana taba kasinga na klala ka bod nange ka ika ka mani. Allahu akbar. Ai na jibbo na Allah do serla ki kai mako nyaliwu. Allahu akbar.
he obi bodo ka were du ka fini che he ka we here de mo ko yi ni ti clara ali furu muso la ka bo ima ko nyale wi ni muso e jisigi ye ibiti ko mami ni koli ma bo o jibe nyege no kana to akashi ko yi taji ndange ka wuro no do bi ma asiri koli ikoli jiko ni ma nyama joka dugu jeba ka suma nko ka ge ko mi ji suma ai hakile ko kuro kalamati na ble na ma bo ble ba tange ka bo ni ni muso bi kelela na e ji shere ka ta asiri ya fama ka fra anye kune be kuro ate ta ikata nyege na ikato ji mo ikase de ka kiko tani ko la den da bi ma danga abo chola ni dewo de filela ko fana biketi oke makundai iba yete bi je here takasha ma ni nusoja aba sigi ba fo musigide ebe ka nusoja nga dakala bombe asohoro mara doni ye njogo ino ma do ma woni ye doni ka bi mo doti awo de soro choko kama aleti se ka lafa abati bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam anga bozo kenana ale tijani ya ke bado zabia duni awo zabia wazifa sijine ni ngaso abi famu la ilaha illallah silamaya bi jolo bo yoro mi na odedo silamaya kamade ale nga jolo bi bo ale la ni kamande jolo bi bo kana da silamaya fo ila seli kele ko fe ni la ilaha illallah te Allahu akbar oda to maka nyaro seli te ka tena dubula o te ala to la ilaha illallah ma sara ka itai ala ka hine kama de do jolo de bi fala lila ni ami kono bi kama ko ngeta kama be de o me kama be jolo fala be silamaya re kama de la ilaha illallah ni kama ntika silamaya ra bi da selimo iselile ki yere fa lahara do abaraji tuba ma ja shakini nyengi Allahu akbar mama e wasifa sigeno ya ka hadra sigi la ilaha illallah lahara ika baraji hal ni je teroni a iremoro ku farla nyonga uta sachi ni ala kwani ala be ko ma nega fiew la ilaha illallah ala to minno wallahi kalma sada fa forani mami dala banana e sayadla kono ko dona aljinaro aw beno ka me mu ma to awti nga daro gese se o kana abina ni fali to baraba to dama mo ala ya fawye kaba ko ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu abrati nene faya ya katime donc o mana sisa no fara ko chedo ala ko nani nga meleka ubi ka seli sa ala kraka ay salaka I wajibi ale do koy ne mo de ko anti salaka munu wa anti salaka e ka seli baraji be dimo me mamudu me la ilaha illallah ani ka soli ala kraka o kuma mamunu ngo kay baraji tolu ka hali ni yere fa misri muradi o kuma silame yere barka na boya mi ya fawye koy ko la sitri num dado koy ni mami zera ka hashidi ali nyemu ya imla bi dusula ko la sitri de tado so e ko la sitri la jeke ka fula go ku majigi nyanya ku bugu nyaya o mi me anga ko la sitri ni nyanja na soro ka ngeni he jeli ndote wallahi aw mi maraka fo ma nda ate ho kono ra juya o de be adama de ka baraji dumi ko mi ye katabla ko mu ni lela sigi yoro chekele lela sigi yoro dugu ma to be blala he ya ntoro he ni repika ntoro sa ni mikro ka yere uba fi kofa we usra ni ye ko no to bi tasuma fi ka noro ila wallahi tawli ala to foli obi mo bana o ala to foli ma bana asenda aljina ko la ilaha illallah ma be dusku mi ma asenda aljina ko ala aljina da so ma e ma be dusku bana la ilaha illallah
ni b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ la ilaha illallah ni b'a fɛ ka lahara sɔrɔ la ilaha illallah la ilaha illallah yɛrɛ de ye bonya ye wa karama don wa alijinɛ don wa alijinɛ tile don a b'a jan don la koyi dandanfɛnw bɛ ala de bato n y'a fɔ a ye wallahi a y'a jan don a la Fatumata radiyallahu anha don dɔ ko fayiri fɛ k'a ko a fa ma n'i wulila fayiri la ko i kan ka mun de kɛ su kɔnɔ i kan ka min ɲini i yɛrɛ ye n'a ka ɲi adamaden ma fakɛ ko a ma k'i bɛ kuranɛ kalan a ko kuranɛ nana sɔrɔ fa in nana sɔrɔ Fatumata a bɛ kuranɛ kalan a b'a kan ko n fa ko n ye tilankɛ kɛ tilankɛ kɛ wa a ko o ko tɛ sa kuranɛ sura saba ta dɔrɔn kula wuzu birabil falaki kul huwa Allah a ko saba dɔrɔn ta a ko n'i ye kula wuzu kalan dun a ko min ye kuranɛ tila saba ye kelen kalan n'i ye kula wuzu birabil falaki kalan i y'a tila awa saba ye i ye fila kalan kul huwa Allah n'i y'o kalan k'i ye kuranɛ datugu Allahu akbar takbir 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 sama takbir la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kul huwa Allah kiriyela de a kiriyela kuma min kula wusu birabil falaki kula wusu birabil nasi a kiriyela kuma min na ni yahudiyaw ye kira ka baaraden sara kira kunsigi kun bɛ pɛɲi min na n'a b'a kun pɛɲi ni afro min ye a ko baaraden k'o ma k'a suɲɛ ka n'a d'a ma an bɛ wari d'i ma an bɛ murukali d'i ma a y'a suɲɛ ka na an da dabali jugu la yan n ye min ko dabali tɛ ca i da i waga n da o ye waga ma bɛɛ da min na kuranɛ kɔnɔ maa o maa ye kuranɛ tafsiri bɛ nin dɔn kuma min n'u nana di yahudiya ninnu o kuma ani muso jugu u y'a minɛ ka dabali jugu k'a la ka baara k'a la worobilenw k'a don worobilen fila ni ɲɔgɔn na k'a siri ni garibilenw ye k'a jigin kɔlɔn kɔnɔ ka taa bila yen k'a di dabakuru d'a kan kira fari nana giriya kira kan fo ka kira dɛsɛ misirila taga la a ka kiraya kɔnɔ a ka dɛsɛ misirila taga la siɲɛ fila don Allahu akbar wa do he أتوفى ما وداخ ربك وما قلى وللآخرة خير إيجو أكو كرا ما بايلا كوي وميتوي إتا دكو لا هرا ديمو لا هرا ديمو مني مو كوي kuma na sorla ni yoro fa asra kitabli kafiru bi ka fokika shitana ma baila ni wa Allah ko ala mi to ya idesale te ni wa o sora ina adesara misiri la o desembe kasega ta ani meka mi foni o kuma mamina ni ngera ala jibrila ci mikalu ci kasrafilu ci ayata akata nabi mai ngama aka kushi fulai ngama Quran sura fulai ni qul a'udhu bi rabbil nas aho kulli aya sura mamini haya ni ala kira ka mamini wa sura kafiru ya ala sigi ka fa Muhammad an goni na mi mo bisa e ka ala dinene aw ni nga ala yire langi ki ka ala man kan nyanga aw nga ala fla drofla balan drofla ya uzan min fla ni men jani min nge o ma fa ka ala dinene o fa yana ayo kay sigi ki miri ala Qur'an haya diga ko aka yorobe akokul Muhammad afuri huwa Allah ne ala ahad ne kilini Allah ne ala samadu ne semeni masai ni semena nega koko do ma ta sa ta lam yalid ne ala mafuru ke jango ka demulu wala mi nyuna di denden fe wa fɛnyɛrɛ ma mange wala mi yakulahu ne ma bɔ fɛn fɛn ko huwa ahadu wa ne bɔ fɛn fɛn de adamaden yɛrɛ sendɛgɛ bi ta ni haya min ye ne don Allahu akbar mɛlɛkɛw ko dɔ bɛ kini fɛ dɔ bɛ ɲuman fɛ Allahu akbar y'a mɛn wa ni nin ye nin ta kufuwan ahadu n'u ferekela a la se bi talo hali dugukolo dama ye Allahu akbar ni haya o de dira ala kiramo u kale ka nin da kan kula wuzu birabil falaki akala min sharri ma khalaqa ako ala mi taga ɲini fɛ ala mi ka bɔ danfɛnw daba ala ɲe taga ɲini fɛ ka bɔ min shar ma khalaqa ka bɔ i ka danfɛnw dɔrɔn wa min sharri ghasiqin idha waqaba n bɛ taga ɲini ala ka bɔ
za wagaba ala ni ale de bɛ dibi do danfɛnw da la min taga ɲini ka b'u ma wa min sharri nafasati fil uqad a ko min taga ɲini ala ka bɔ tutulikɛla tɔɔrɔ ma n'o ye muso jugu ye filew ka di minnu bɛ tutuli kɛ wa min sharri hasidin iza hasad ala min taga ɲini fɛ ka bɔ hasidiw tɔɔrɔ ma bamina n'o kɛra hasidi ye o tuma na ala nana de ka nin di kira ma a ko tuguni mɛlɛkɛw ma ko a ye sabanan in fɔ a ye na qul a'udhu bi rabbin nas a ko kul Muhamadu a fɔ a ko n bɛ taga ɲini bi rabbin nas danfɛnw tigi malikin nas adamadenw yɛrɛ tigi de ko dɔ cɔ ilahin nas min ye adamaden kɛ n'a kun de ye min sharri waswasil khannasin yo wasiwi min sari me taga ɲini ala fɛ ka bɔ wasiwasibaw tɔgɔ ma yuwaswisu fi sudurin nas minnu min wasiwasi kɛ dusukun la olu ko don me taga ɲini tɔɔrɔ ma jinnati wan nas a bɛ jinɛw la wa a bɛ adamadenw fana Allahu akbar adamaden dɔw bɛ yen n'a donna i n'i ka cikɛ fɛn cɛ i b'a to yen dɔw yɛrɛ bɛna f'i ye nin ma ɲi dɛ mɛ cɛ dɔ delila k'a kɛ ne la n ye n ka du jɔ k'a ba ta yen ka mangoro turu mangoro nugura ka n'a feere tu belebele walahi ne bɛ n ka so kɔnɔ nin nana ne fo ten e nin du a mangoro ni mangoro feere bɔra i kan i ta tiɲɛ ne o ma ɲi dɛ nin ko ma koyi a y'a fɔ ne wulila o y'a sɔrɔ ngɔ bɛ ne kunna ne nin ka kunna ngɔ ne mangoro suma in sama k'a kuruti k'a da Allahu akbar san tan ni ka fɛn bɛɛ kɛ mangoro ma sɔn a yɔrɔ la sikɔlɔ ma sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ yiri ma sɔn sitana donna ni ka hɛrɛ cɛ o tuma na ala ko k'a sitanaw bɛ jinɛw rɔ k'a bɛ maaw fara rɔ a ka da la k'a fɔ de ko jinɛ sitana bɛ yen mɛ adamaden sitana ala ye nin fɔ tuma min ko mɛlɛkɛw nana dɔ y'i jɔ kira kunkɔrɔ dɔ b'a senkɔrɔ k'u jɔlen tora o tuma mɛlɛkɛ kelen nana fɔ n'o ye Jibirila ye ko an nana cɛ nisɔndiya an bɛna a nisɔngoya a ko ala ko k'a f'i ye tan i bɛ nin to i bolo la k'i farikolo sama n'a ye tan wallahi maa o maa ni dɛbɛli jugu don bana gɛlɛn don n'i ye nin to i tɛgɛ fila la ka to k'i fari sama wali k'a tu hali u b'a fɔ jiri min ma ko foloko falaka ala e k'o kurubali k'a tu o la k'a don daga la k'i sama n'a ye ani ko falaka yɛrɛ o de y'a yiri kelen n'o tɛ yiri saba don o y'a yiri kelen ye a yiri saba ye a bɛɛ bɛ yen donc kelen i b'o de tu k'i sama n'a ye hali n'i y'a sɔrɔ k'i mulukulen don ala bɛ bɔda d'i ma donc ko kira ye nin kɛ k'a kɛ ko fo ka na juri tafo in tigɛ kɔlɔn kɔnɔ a na foni fo kira seginna a cogo la ma ba kuranɛ ye malo tigɛ o dɔnnibaa dɔ ɲininka min bi kuranɛ docteur dɔ ɲininka ko nin tɛ yen munna o tɛ nin fɔ munna o t'a yira o tuma dɔnni de ye nin ye a ye da la kuranɛ de ye fura ye kuranɛ ye fura ye kuranɛ suranta o suranta fura bɛ yen fura suranta o suranta fura bɛ yen ka bɔ fatiya la ka taa bila a tɔgɔ de alamdara kayifa la o ye suranta ye alamdara kayifa kabako bɛ yen n ko kabako bɛ yen de alamdara kayifa yɔrɔ dɔ b'a la bilahi a daga bi doni kabakolo dama ye farajɛ i bɛ farajɛ de cɛ ka haya de baara k'a nasi de bɔ k'a kɛ a kan lamdara kayifa nasi don sanadu dɔ b'a la n'i kɔni sera o hakɛ ma k'a wurudi ka so o ma k'a daga sigi ta la fara kaba jɛmanw de b'a kɔnɔ i y'a mɛn n'a tobira k'a tobi n'i y'a sigi k'a wurudi walahi n'i y'a ji siyɛnɛ k'i ko jɔn o jɔn ye dɛbɛli k'i la a taara lahara ni maa o maa y'i la gosi n'a da ye o y'a ka maaya fɛ alamdara kayifa ale de kɛra ka aburahata halaki di n'a m'a dɔn aburahata kabara yɛrɛ la aburahata ye kɛlɛbolo min wuli a y'a wuli k'a sɔrɔ alakira bangeli fɛ tile 40 kalo tile ani tile 10 dɔnnibaaw y'a fɔ ko diɲɛ laban kira laban de bɛ na
kabi bo yoro mi na ya yoro be fo kuma na ala ke kira sira ka bangi yabe sani kira ka bangi sa kuma na ka sura kira bangeli toy kalo kele ani kilita Abraha te kele badi ula ba fa ka makanji na e makanji kira yare batna churo to koti ba kuma ayemi na beni ayam kele bolo la be na soba dojo yemani ko be ga ta selike ko be ga ta l'église na Silame karato do wulila ka taa bana ko taga ni mishigo nyini kana soyi mu ka lamini ka kono be mu aka mo taala idra ko mashima ka ko seliba no ninge ningira do mina aya sura adulu mutalibu be maka abe kalfaya no ala kira mo ke asaba abu mutalib adulu mutalibu ya sura be o kele sabra hata idango gesi ala ka kele jama kunye ma bayi keme yirika di yeso siro ya sura somi ma bolo o yesamai wore kama fome sura imo ku suratu fili odo sama sode ma bolo suke belebele ala kuno dafana ku damo na ye mega juru sirala ka bla hali sola sanga zora ba go ka Allahu akbar mo kana ta kuno ke qur'ane ko sa qur'ane bule foro de do foro wallahi iba yala ibi shike tikela foro la wallahi dugu ko yoro do be ka daba da sawo sa daba da ko korobo ite sama atoro chola e jama faranyo anga akone ma wele bashina ma fa anga janga ta makanji aka soti ko ko an dun sira de Abraham ayo anga ta wulila uye dugu fora sira mine o almami na ka mawbora ko kumbe usero lula usira dugu flana mo kase sabana ma dugu laba usira ayo o almami ko Abraham ta on ti sawla nera bina blenye mi maganyira ila ako bashite ako nete ko nba ayaka daga sigi yoro mina usira maga nala chendara almami ayi boloshi ko maga fle ala yake halaki binaka abananate ka amakosa halakira kele sisa Abraha taye awa adulu mutalibuka so aka mogo ka so mina una ka be bolongolo blaga ta maga ayata fa adulu mutalibu nyara mana ma kele koy maga ya muso dugudi nala de ma fa kana alikama chidi na mogo ikenga mo de kele na jama fa kana alikama samade ka bi o kele sisa tarati fo adulu mutalibu ako chedo na me maga sufro kuna atoy Abrahata ani kele sowdo wa sama babulo kapma de adulu mutalibu wulila o yoroba ya ka jira mgu milige ebe adulu mutalibu do adulu mutalibu ni to do ode abatwalibu fai abatwalibu ni to do ode ne sedna li adulu mutalibu de adulay de Muhammadu bay amene ta ka bo bindu wa bu fi Fatima tabi Rasulullah ko inde ko rani sikatana ko kelesa o tumala Abdul Muttalib amma sira jamatige aye jalamu gun melenge annana ayakle Abraha taga mausi dema asere mo asra Abraha taga kawarasi farafino me etopika Abraha ta ere digira ka bo sigila la ka sigi tapika ko ni sigi kawarasi ma songa jigo yi sigi ni ere bonya safi o darata o tuma na kera kuma mina ako chai bismillah Abraha ta kwa mo nana yenga kele de nga so mina la nana ikanga so da kaka so da ma ko ho Abraha ta ko chao ina to kungo jarani me sai ko yarani nenda na de ngome ni ka jine soti imane kele fina na ko so eni nga so da ma ka genda boya Adule Mutalibu kama Abrahata so nungi nite ako kumana Adule Mutalibu so inde kaya ako so inde kaya ako joinda Adule Mutalibu kama keka sama nisra alikama mwibati kidogo sikasa ako nisra mwibati kidogo mo kelesa Adulu Mutalibu wulila sama so mi Abraha tabulu atoka kunye ko Muhammad ala italiba wini ngasa atoka ko Muhammad atama kasama atari dado sama so ngulo ko Muhammad ako ala mi bunya dimo
o de ta alikama ye a ye daraja d'i ma se b'i la fanga b'i ye mais n'i sera alikama ye ala bɛ se wuli k'a wuli la dɛ Aburahata ye sigilen don k'a bɛ ka kuma bagan fɛ a ko kuma kunkolo tiɲɛna wa o kɛra yɔrɔ min na Samaso y'o mɛn a dolomu tɔ b'i kɔ don a taara a ko ni kunkolo kɔni wulila a ko maa min bɛ kuma bagan fɛ Aburahata wulila a yɛlɛla Samaso in kan ko a bi taa a ye nɛgɛ d'a kun Samaso y'i jɔ k'a tigɛ nɛgɛ la a y'i ban ka tasuma bila a ku la a tɛ taa mais n'a y'a ɲɛsin a bɔfan ma a bɛ taa n'i ye Samaso tigɛ fo k'a jɔ a ma sɔn taali ma alikama la Aburahata ko a ka mɔgɔw ma n ye nin faamu ala donna ko in na a ye jeli Maganga a ye ka maga da kolonjɛ a k'a fili kolonjɛ a donna mutalu taara fɔ Magangaw ye a ye k'a dogo Kulukoro a ye taa dogo ala ka bamu fɛrɛndɛ dɔ kana sɔrɔ Magangaw bolila ka t'u dogo Kulukoro f'u k'u ɲɛ ka bɔ ka kɛnɛmana filɛ min bɛna kɛ Aburahata la o k'a dɔn o kɛra min kɛ u ye sunu kɛ Maganga kuma na sisan ala y'a lakali o wala n'a fɔ dɛ alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil a ko yala Muhamadu ma mɛn wa wali ma ye wa ala ye baara jugu min na fili maaw kan n'o ye Samaso maaw ye yala i b'o kuma mɛn na alam yaj'al kaydahum fi tadlil a ko ni Samaso tigi ninnu kafiri ninnu ka dɛbɛli kɛra fili de y'u bolo wa asala alayhim tayran ababila a ko ne ala ye kɔnɔw ci u ma tɔyira ni a b'a bila kabi Babila kɔnɔw la f'u taara de ka taa jahanɛmɛ faraw ta u sen dongoli la jahanɛmɛ faraw taara kɔnɔden 13 don n'u nana u bi ci ka bɔ ɲɔgɔn nɔ de u b'a fɔ tonso fo ka kabakɔrɔ ɲɛ minɛ tile t'i ye bilen Allahu akbar kɔnɔ kelen o kelen bɛlɛ dɔ bɛ yan dɔ bɛ yan dɔ b'a bakɔrɔ la adamaden kelen o kelen bɛ Aburahata ka maaw la i tɔgɔ sɛbɛn b'i ta kan o ma kɛ Putin ka bamandenw ye a ma jamana saba tɔgɔ fɔ k'a bɛna o bɔ kariti kan o kuma na sisan Aburahata ka maaw tɔgɔ sɛbɛnna a kan kɔnɔ ninnu de wulila ka na tarmihim bihijaratin min sijil a ko kɛlen sa Samaso tigi ninnu nana fɔ k'a ye to an ka Samasow fili an k'an yɛrɛ ɲini funteni bɛna an ɲele funteni bɛna an ɲele o kuma na sisan kɔnɔ ninnu ye kɛruli kɛ k'a sifin manguli o kɛlen sa ko dugukolo dugumala yɛlɛmana ka kɛ sanfɛla ye i b'a fɔ ko ni misiw sira ɲɔ mɔlen k'a dun k'a tobi i ye bo k'a la kuma haya min y'a kɛ nin don hali k'a kala cɛcɛ la hakɛ dɔ b'a la n k'a fɔ a ye o ma daga bari diɲɛ bɛ n'a ye maaw kana kɛ kojugu ye hakɛnin dɔ b'a la k'a kala cɛcɛ la i b'a kala cɛcɛ la ten i bɛ maa i b'a bɔ a tigi kɔfɛ o y'a ka maaya bannen ye o cɛcɛ in y'o de ye haya k'a kala haya in de hanadu b'a la koyi n'i y'a kala k'a bɔ k'i ka du lamini i ka du kura lamini o kana da juguya ni dɛbɛli ma dɛ jinɛw kana kɛ yen dɛ o y'a ko bannen foyi tɛ o ye du yɛrɛ kolen ye maa o maa dɔn n'i ka so o k'i sira ala fɛ n'an taara ka fa nin bɛɛ de b'a kɔnɔ kuranɛ ye dɔnni de ye o dɔnni de don kuma na ne tun bɛ fɛ k'a fɔ a ye